nɛgɛ ɲɛ 17 tana gosira sanankɔrɔbakaw fɛ ani Bamakɔ o waati kelen bɛ bɛn wula nɛgɛ ɲɛ 12 ma Washington DC Ameriki jamana faaba kɔnɔ. An balimaw a y'aw bisimila VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ sigira. Bi kunnafoniw la kumaba dɔw bɛna tali kɛ ninnu de kan. Duniya wari jiginɛsoba ni a bɛ wele ko Banque mondiale ko k'u bɛna Mali jamana dɛmɛ kuranko gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔna la fɛɛrɛw ka se ka sɔrɔ la. O kama u ye kulu dɔ bila kunu alamisa ka taa Bamakɔ kumaɲɔgɔnya o donna u ni jamana ɲɛmɔgɔw cɛ. An bɛn'o lase aw ma bi jɛmukan kɔnɔ. Bayangara mara la u ka siraba belebele min n'a bɛ wele ko route RN15 o binnen kɔfɛ jarijɛkulumaw ka dankarili wale kɔnɔ kunɲɔgɔn caman min kɛra sababu ye u ka pɔnba min ni o bɛ paru ko tiɲɛ. A yirala kunnafoniw kɔnɔ kunu alamisa wula fɛ k'a fɔ ko maaw ka taa ni ka segin o daminɛna ko kura sira in kan. An bɛn'o fɛnɛ lase aw ma bi jɛmukan kɔnɔ. Farafina tilebiyanfanw tɔgɔla tɔnba CEDEAO ye wele bila k'a fɔ ko jamana minnu ni olu ye fanga d'Afrique kɛ ni gɛrɛntɛ sigilen don u dala ko gɛrɛntɛ wuli. Nunun de bɛna kɛ aw ka kunnafoniw la kumaba dɔ ye ka fara kunnafoni wɛrɛw kan min bɛɛ lajɛlen bɛna tɛntɛn ni sanga in kɔnɔ ka lase aw ma Mariam Traoré fɛ. A y'aw bisimila. Foli ni tanuni an b'o kɛ ka taa aw kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma aw ka filɛliko ɲuman ni lamɛnko ɲuman na. An balimaw a y'aw bisimila. Ni ye VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw o kɛnɛ sigilen bi juma février kalo tile 23 san 2024 kunnafoni bɛ ka lase aw ma Mariam Traoré fɛ ka bɔ studio 6nan na VOA soba kɔnɔ Washington DC. Aw ka kunnafoniw filɛ. Diɲɛ wari jiginɛsoba ni an ko a ma ko Banque mondiale ye wele bila k'a fɔ k'u bɛna dɛmɛ don Mali jamana ma walasa kurantigɛba min bɛ jamana kɔnɔ o bɛ se ka ban cogo min na dugudenw olu bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ ni yelen ye. O nɔgɔnin fɛ u ye kulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ bila kunu alamisa ka taa Mali jamana kɔnɔ walasa kumaɲɔgɔnya bɛ se ka don cogo min na u ni jamana ɲɛmɔgɔw cɛ u bɛ se ka ni dɛmɛ in lawaleya. Mariam Kuyate VOA tɔgɔla ka bɔ Bamakɔ ale b'o kunnafoniw di. Banque mondiale cidenjɛkulu olu sen cunna Bamakɔ février kalo o tile 20 min yɛrɛ sen fɛ o ni colonel Assimi Goïta ye ɲɔgɔn ye. Kuma falenfalenw sen fɛ gɛlɛya minnu bɛ jamanadenw kan kuranko la ani jamana marabagaw dasela o gɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen ma. Diɲɛ bankisoba cidenjɛkulu Ousmane Diangana ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko ka sanga malidenw ka muɲu an'u ka sabali ma ko jɛɲɔgɔnya baara minnu bɛ o ni Mali cɛ ko na fɛɛrɛw latigɛ joona waati ni kungurunin kɔnɔ ni ka se ka nɔgɔya don kuranko la yasa jamanadenw bɛɛ lajɛlen ka se ka lafiya sɔrɔ. A tilala ka yira ko bolodiɲɔgɔnya baara minnu bɛ Mali ani Banque mondiale cɛ ko o baaraw nato senna yasa ka se ka fɛɛrɛ kuntagalajan sɔrɔ kudayi Mali kuranko la ani fɛnɛ ko Mali ye sɛnɛ ni baganmara jamana ye ko o seko ni dɔnko borofara minnu filɛ nin ye ko o bɛ Banque mondiale ka baara ɲɛtaa kumabaw cɛ la. Ousmane Diangana ale da sera fɛnɛ ko gɛlɛya minnu bɛ diɲɛ bankun kan n'o ye waati yɛlɛma kɔlɔlɔ ani kɛlɛ min bɛ Ukraine jamana kɔnɔ fo ka taa se Covid bana min yɛrɛ ye diɲɛ labɔ ko ninnu ye fɛnw ye min ye gɛlɛya balase Mali jamana ma. Min ye colonel Assimi Goïta ale kɔni ye yamaruya di ni maa ninnu ma ni ka tila ka foli ani tanoku ye u ka bolodiɲɔgɔnya baaraw la. K'aw ladɔnniya ko kurantigɛ banbali Mali jamana kɔnɔ ni ka kɛ tɔɔrɔ ye ka lase malidenw yɛrɛ ma o daminɛna kabini uti kalo san 2023. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Banbara tɔgɔ la. Bayangara mara la kabiri waati jan u ka siraba belebele min bɛ wele ko route RN15 o tun tigɛra jɛkulu maramafɛntigiw olu ka dangarili wale senfɛ. Kunu alamisa wula fɛ kunnafoniw kɔni dira k'a fɔ ko nin sira in labɛnna ni k'a labila maaw ka taa ni ka segin o bɛ se ka nɔgɔya cogo min na. An b'a aw ladɔnniya k'a fɔ u ka sira kofɔlen ninnu ni o bɛ u ka dugu la min bɛ wele ko paru o pɔnba tun tiɲɛna jɛkulu maramafɛntigiw olu ka dangarili wale senfɛ. VOA Banbara tɔgɔla bi Moribo Danbele wulila ka se Bayangara duguden dɔ ma. Ousmane Arama ale ye kunnafoni sɛnsɛnna ye bɛ walawalali kɛ an ye sira labilali kan an k'o kunnafoniw lamɛn. N'a fɔ b'a dɔn cogo min na RN15 n'o route nationale 15 n'a bɛ bɔ Sévaré ka taa fo Burkina Faso mun ye Bayangara ani Bankas cɛlala ye. Donc pont fila kun bɛ yen n'o ye Paru pont ani Sɔngɔbiya pont. Banbaciw kun ye mugu kala ka pont fila pɛrɛn. O kɛra sababu ye ka bolimafɛnw tagali gɛlɛya dɔw yɛrɛ jɔra. Donc a bɛ semaine 3 ɲɔgɔn bɔ bolimafɛn babaw tɛ se ka bɔ Bayangara ka taa vraiment Koro fo Bankas yan fanw fɛn fɛ. Donc ala nana kɛ an ka autorités ye wulikajɔ kɛ u sera ka pont fila in dilan. Donc kunu yɛrɛ kɔni bolimafɛn kumabaw karu olu sera ka sira in ta
a dɔw yɛrɛ sera cour yɛrɛ kama. Mais an bɛ nin wagati min na jamana ɲɛmɔgɔ ani finitigilakaw u ye fɛɛrɛ jumɛn bila sen kan yaasa adamadenw n'u bolofɛnw ka se ka tɛmɛ a kan ka sɔrɔ dan ma kari u la. Bon an tɛ se k'a fɔ fɛlɛ jɔnjɔn kɔni taara pour que ka mɔgɔw n'u bolofɛn latanga parce que sira yɛrɛ dilanni banna ka dɔgɔkun kelen ɲɔgɔn kɛ mɔgɔw ma sɔn ka taa parce que mɔgɔw fɛ sira banna o ta bannen bɛɛ fo lakana de ka kɛ sira in kan walasa u ka se ka sira ta. Comme u y'a ye k'a fɔ faamaw ma o layidu d'u ma k'a fɔ vraiment yɔrɔ lakana na fɔlɔ mais mɔgɔw degunnen yɛrɛ kɔnɔna na dɔw yɛrɛ ala minɛ u ye sira ta u taara mais ala nana kɛ basi ma bɔ a la fɔlɔ kɔni. Yɔrɔ in dayɛlɛlen baɲangarakaw i ka kɔlɔsili la u bɛ cogo di? A diyara mɔgɔw ye kosɛbɛ parce que fɛn bɛɛ da kun gɛlɛyara koro ani bankasi ka sababu kɛ bolimafɛn kumabɔ n'a fɔ ma gros porteur olu ma se ka taa ni doniw ye donc o kɛra sababu ye doniw da kun gɛlɛyara korokaw ma ani bankasikaw ma mais baɲangarakaw bon an tɛ se k'a fɔ dɔ ka kojugu o bɛ se ka kɛ dɔ fana ka lafiya wara ye sinon baɲangara kun fara jama na et puis bolimafɛnw kun bɛ jɔ yan nɔ maaw kun bɛ fɛn sɔrɔ da ɲɔgɔn na. Mais comme il se ka vraiment nisɔndiya parce que n'i y'a jateminɛ mɔgɔw bɛ kan ka taa ko baara la mɔgɔw bɛ taa bankasi baara la bɛɛ de kun tigɛlen don sira in na mais bi bi in na mɔgɔw kɔntannen don n'i yɛrɛ sera autogare la i b'a sɔrɔ vraiment fɔlɔ la mobili hakɛ mun bɛ hali tɛmɛsira kun tɛ mais bi vraiment a caman sera ka taa. An bɛ kunnafoniw lase aw ma ka taa ni kunnafoniw ye hali bi farafina tilebiyanfanw tɔgɔla tɔnba ni o ye CEDEAO ye laseli kɛ kabiri arabadenw k'a fɔ ko u bɛ hakilina falenfalen baaraw la cogo min na jamana minnu ni olu bina fanga d'Afrique kɔnɔ n'o ye Mali, Niger, Burkina Faso ani Laginɛ jamana ye olu bɛ se ka gɛrɛntɛ bɛ se ka wuli ka bɔ u kan cogo min na. VOA Bambara tɔgɔla Kayatu Traoré ka bɔ Washington na ale b'o lase. Farafina tilebiyan fanfɛla keleya tɔnba CEDEAO bilala gɛlɛyaba kɔnɔna na Mali, Burkina ani Niger jamana sabaw ka dansigili u ka tɔndenya laseliw kɔfɛ kalo tɛmɛnin na. A marayɔrɔ kelen ninnu n'o ye CEDEAO ye a lamagalen don bi kosɛbɛ ne Senegali jamana kuntigi Macky Sall ka barika danatigɛliw ye ka kalataw dɔgɔ wuli k'a bila waati jan wɛrɛw la. Nigeria sɔrɔdasi fangatigi dictateur kɔrɔ Yakubu Gowon min ye Nigeria mara kɛ Biafra kɛlɛ waati la ye kangari gɛlɛn gosi ko CEDEAO be bɛnbaliya gɛlɛya belebeleba di kɔnɔ ni waati na. A y'a yira CEDEAO ɲɛmɔgɔw la k'u ka mara ka ɲangili bere u ye minnu bila Burkina, Laginɛ, Mali ani Niger kan lawuli joona. CEDEAO ka tɔnsigiba senfɛ Abuja, Nigeria faaba kɔnɔna na a ye wele bila Burkina, Mali ani Niger ma awa k'u ka u ka danatigɛli lajɛ ni hakili ye. N b'aw deli yɛrɛ de aw ka segi aw kɔ a ka fɔ la. Jamana saba ninnu bɛɛ bɛ CEDEAO sigili la sen kan jatew kɔnɔna na min waleyara san 1975 ani 75 la. Nka ɲangili bilala u kan ka da sɔrɔdasiw ka dankariliw la démocratie fangaw sigilenw na ne fangadarakiw ye. Senegalikaw fɛ u ka cɛbɔ minnu ni olu lakodɔnna u ka jamanatigisigi kalata la olu camanba de ye u ka hakilinaw di ka yira k'a fɔ ko jamanatigi Macky Sall kɛlen kɔfɛ k'u ka jamanatigisigi kalata bɔ a ma ko hakilina ninnu tɛ olu fɛ ko ba ye. O kama bi VOA Bambara tɔgɔla an sera Nama Jara ma ka bɔ Dakarkaw fɛ ale b'an bolo nɛgɛ kan a bɛna jalatigɛli kɛ an ye nin taabolo ninnu kan. Nama i n'u la. Mariamu Idula VOA Bambara lamɛnbagaw n'a kanubagaw bɛɛ lajɛlen la. Ayiwa an ye kunnafoniw sɔrɔ bi juma k'a fɔ ko fanga sɛnɛmatɔn tɔndenw a n'a tɔn ɲɛmɔgɔw fo ka fara faso jama dɔw kan ani ka taa se jamanatigisigi kalata cɛbɔw ma camanba de farala ɲɔgɔn kan k'a yira k'a fɔ ko Macky Sall ka hakilinaw n'o bɛ tali kɛ jamanatigisigi kalata bɔli ma a dɔgɔkɔrɔ ko sɔn ma kɛ o ma. Ni waati in na i bɛ se ka mun de fɔ an ye? I y'a fɔ i ka kuma kɔnɔ Mariamu, Senegali jamana kuntigi Macky Sall ani jamana kunnafonidila mɔgɔ 5 ɲɛsina ɲɔgɔn ma sɔrɔ. O senfɛ a y'a fɔ ka jɛya jamanadenw ye k'a ka jamana kuntigiya bɛ ban avril kalo tile 2 la. Sisan kumaw bɛ yɔrɔ min ni jamana kuntigi kalata ma kɛ yanni avril kalo tile 2 cɛ jɔnni bɛna kɛ jamana kuntigi ye walasa ka kalata labɛn kɛ walima Macky Sall de bɛna to fanga la wa? A ko fana bɛna dɔn sikafo min bɛna daminɛ tɛnɛ ni tarata nataw la. Macky Sall ko fana yanni ni sikafo in ka daminɛ tɛnɛ nata la a yɛrɛ ni cɛbo 19 minnu bɛna jamana kunti kalata kɛ anu bɛ sikafo kɛ ka bɛn fɔlɔ. Nka i y'a fɔ komi i y'a fɔ cogo min na Mariamu, cɛbo 16 jamana kunti kalata la cɛbo 19 ninnu cɛ la kunnafonidilaw ɲɛna bi juma
y'a jira k'u tɛ taa Macky Sall ka sigi kafo in na wa u y'a laɲini waati ka fɔ jamana kuntigikalata la yanni avril kalo tile 2 cɛ u ka kuma fɔ la ko ni sigi kafo in n'u taara a bɛna kɛ feere ye Macky Sall bolo k'u tila i n'a fɔ sigi kafo tɛmɛnenw na a ye fanga sina tila cogo min na o kama k'u tɛ taa wa waati ka fɔ jamana kuntigikalata la yanni avril kalo tile 2 la jamanadenw ka jɛkulu fana arsunu élection y'a jira sɛbɛn kɔnɔ kunnafonidilaw la bi ko kalata ka kɛ yanni avril kalo tile 2 cɛ k'olu tɛ bɔ u ka laɲiniw kan jamanadenw ka jɛkulu ye waati yɛrɛ dɔ fɔ n'o ye marisi kalo tile 3 ni marisi kalo tile 10 ye ko jamana kuntigikalata ka k'u la an bɛ waati min Mariamu jamanadenw ka jɛkulu arsunu élection u ni kunnafonidilaw bɛ kuma ɲɔgɔnyaw la. Ayiwa ni waati in na e bɛ se ka mun de fɔ an ye ni kalataw bɔra a dɔgɔkɔrɔ ka to a ma ani fɛnɛ murutili min daminɛlen filɛ nin ye faso jama tɔnw ani ka fara aw ka cɛbɔw kan Dakar dugu kɔnɔ a kɔlɔlɔ bɛna se ka kɛ mun de ye? I n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na an y'a ye Senegali sigikafo minnu kɛra ka kɔrɔ minnu taara jamanakuntigi Macky Sall n'a ka mara jɛkulu ye u ka laɲiniw de ta minnu ma taa u ka laɲiniw bilara kɛrɛfɛ n'o kɛra nin fɛ na fanga sina ni jamanadenw ka jɛkulu bɛ sɔn ka wulikajɔw kɛ kokura o bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ dɔ ye Macky Sall yɛrɛ y'a jira fana suro ko ni bɛɛ ma se ka kɛ jamanakuntigikalata waati kan u b'a bila sariya sunba bolo kan walasa a ka waati fɔ nka fanga sina mɔgɔw dɔw sɔnna ka taa sigikafo in na ni jamanakuntigi Macky Sall cɛ i n'a fɔ professeur Amusatou Sow Sidibe n'a ka cɛboya ma sɛbɛntiya jamanakuntigikalata in na sariya sunba fɛ. Ayiwa ni waati in na e yɛrɛ ka jateminɛli la faso jama n'o ye jamanadenw ye olu ka hakilina ye juman ye ŋunuŋunukan jumanw bɛ dugu kɔnɔna la Dakar? Ala Mariamu i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na ne yɛrɛ ka hakilina la ma da la ni jamanakuntigikalata bɛ se ka kɛ yanni avril kalo tile 2 cɛ bawo n'o kɛra cɛbɔw tɛna waati jan sɔrɔ ka kampaɲiw kɛ i n'a fɔ sariya y'a fɔ cogo min na dɔw siɲɛ fɔlɔ do ka kɛ cɛbɔ ye jamanakuntigikalata la wa jamanadenw tɛ caman dɔn kosɛbɛ o la ni jamanakuntigikalata kɛra avril kalo tile 2 la a bɛ sɔn ka kɛ kɔlɔlɔ ye ka ɲɛsin cɛbɔ dɔw ma yɔrɔ dɔw la fana a bɛ komi fanga sina ni jamanadenw ka jɛkulu ta fɛ ka Macky Sall yɛrɛ de ye jamana ɲɛmaya la avril kalo tile 2 la hali ni kalata ma kɛ a bɛ komi fana u b'a fɛ mɔgɔ wɛrɛ de kana jamana ɲɛmaya la ka kalata labɛn min tɛ Macky Sall ye sisan jamanakuntigi Macky Sall y'a jira ko bɛ se ka dɔn ni sigikafɔw kɛra n'u bɛnna fɛn mun kan waati dɔ bɛ sugandi walima mɔgɔ wɛrɛ bɛ sugandi ka kɛ jamana ɲɛma ye ka kalata labɛnw kɛ Mariam. Ni diyara ye an ka foli b'i ye Naman Jara ni tun ye VOA Bambara ka fasirikɛla ye ka bɔ Dakar. Foli ni tanuni an b'o kɛ ka taa o kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma an balimaw ka fɔ nin ye an donnen VOA Bambara ka jɛmukan Malikura kunnafoniw ta ko filanan o hukumu kɔnɔ aw bɛ se k'an nasɔrɔ VOA ka radio fiɲɛsira kan Bamakɔ n'a lamini o ye fiɲɛ turukala 102 fiɲɛsira ye walima a y'aw sɔgɔ an ka page Facebook YouTube ani Instagram na VOA Bambara kunnafoniw bɛ ka lase aw ma Mariam Traoré fɛ ka bɔ studio 6nan na VOA Soba kɔnɔ Washington DC. An bɛ taa ni kunnafoniw ye farafina gunkana fan wɛrɛw fɛ Niger jamana kan a yirala k'a fɔ k'u ka jamanatigi kɔrɔ n'o ye Mohamed Bazoum ye ni a minɛlen don kabiri u ka fanga dafiri kɛra juillet kalo tile 26 san 2023 ko a ka wulikajɔ hakilinaw taara a ka surunadonikɛlaw fɛ ko k'a laɲini CEDEAO ka jɛkulu fɛ walasa a bɛ se ka labila cogo min laɲini tun kɛra CEDEAO fɛ kabiri waati jan a yirala o sen kelen fɛ k'a fɔ ko wulikajɔ hakilinaw olu sigira sen ka kabiri décembre kalo tile 15 san 2023 u ka kiriko soba fɛ ni o ye Cour de justice de la communauté min bɛ sigilen CEDEAO ka kulu kɔnɔna na ko olu tun ye nin wulikajɔ fɛrɛ laɲini bɛɛ lajɛlen sabati ni k'a ɲini u ka jamana ɲɛmɔgɔ kuraw fɛ k'a fɔ ko ka jamanatigi kɔrɔ Mohamed Bazoum labila. Côte d'Ivoire jamana kan kunu alamisa ka dugu jɛ bi juma sɔgɔmada in na la u ka jamanatigi Alassane Dramane Ouattara ye laseliw kɛ laseli min senfɛ a y'a yira k'a fɔ ko maa minnu tun minɛna u ka
politiki giringajɔ walew senfɛ kabiri fanga dafiri waati kɛra jamana kɔnɔna la san 2011 o ma mɔgɔ 51 minnu ye faso jamadenw ani ka fara politiki jɛkulu tɔn den dɔw fo ka taa se finitigi dɔw ma bɛɛ lajɛlen labilala min bi wele ko grâce a yirala o sen kelen fɛ ka fɔ jamanatigi ye ni laseliw kɛ ka fɔ maa minnu ni olu tun minɛlen don u ka jalatigiba dɔ n'o ye général Bruno Blé ale tun bɛ o makofɔlenw fɛ min minɛna kabiri avril kalo san 2017 waatiw k'a fɔ ko a ye tɔgɔ yera fagali ni karogɛlɛya wale dɔw la k'a bila san 18 kaso la min kunnafoni di kɛra u ka jamanatigi Alassane Dramane Ouattara fɛ k'a lase u ka tɔnkuluba ma min sigilen don lakana bolo kunna n'o ye Conseil national de sécurité. An bɛ tɛmɛ ni kunnafoniw ye nin ye a san 50 tun ye Ameriki jamana ma se ka wulikajɔ tun kɛ ka taa kalo la o de senfɛ kɛnyɛrɛye cakɛda dɔ cakɛda min ni o sigilen don Florida kaw fɛ ni a bɛ wele ko Cap Canaveral olu sera ka taa kalo la min jaw la tɛmɛna kabiri kunun ko Ameriki jabaraniso caman na k'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ baaraw sabatilen don o koɲɛ kɔnɔ. Mohamed Touré VOA tɔgɔla ka bɔ Washington. But we are intended to land right around 17:24. That's 5:24 p.m. Intuitive Machine n'o ye barakɛda dɔ ka subahana machine ye ka jigiɲɛba jira alamisa don kalo la nga a panibolilaw wesɛgɛ tuma labara yanni u ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka ɲɛ. Furu fara wulila o barakɛda la o barakɛda ka kunnafoni falen yɔrɔ la Houston waati min na tamasiyɛn fɛgɛma ma sɔrɔ teliya la ka bɔ jigiɲɛtigi fɛ jiginni waati bolodalen kɔfɛ. Tamasiyɛnw n'o ye signal barikama dɔ labana ka ta ni kumaɲɔgɔnya n'o ye tamasiyɛn falen o ɲɛnabɔra barakɛda y'a jira ko lander n'o ye subahana masini ni jɔlen bɛ wa a bɛ kunnafoni ci daminɛ o jiginni y'a to Amerika segin kalo la a siɲɛ fɔlɔ la kabini NASA ka Apollo ɲininiw kɔrɔjɛw la hali ni kumaɲɔgɔnya kɛcogo ma ɲɛ n'o ye signalw ye Intuitive Machine n'o ye barakɛda ye min ye o bolola baara nin dilan ani ka baara o y'a jira k'a jigira ye nga a ma kunnafoni wɛrɛw di i n'a fɔ ni nin jiginni minɛ nin sera a laɲini yɔrɔ la kalo woroduguyanfan kɛrɛfɛ n'o ye Pôle Sud. An bɛ se ka min sɛmantiya siga t'a la o ye ko an ka mina nin bɛ kalo sanfɛ cidenya baara ɲɛmɔgɔ Tim Crime y'o fɔ ka sɔrɔ gɛlɛyaw wulila Moon Control Center n'o ye kalo laɲini kɔlɔsili baarakɛda nin la Houston. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen. Bi juma sɔgɔma États-Unis jamana ani nazarala tɔnba Union Européenne ye gɛrɛntɛ bin Rusila jamana kan san 2 ɲɔgɔnkunbɛn hakilina kɛlɛba min ni o bɛ Rusila jamana ani Ukraine jamana ni ɲɔgɔn cɛ u ye jalaki bin fɛnɛ k'a fɔ ko fanga sɛnɛmatɔn min bɛ Rusila jamana kan ɲɛmɔgɔ n'o ye Alexei Navalny ye o fagalen kɔfɛ kunɲɔgɔn tɛmɛlen. Modibo Dambele VOA tɔgɔla ale b'o lase ka bɔ Washington. Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ Joe Biden ye laseli kɛ jumadon k'u bɛna ɲangili dɔw ta ka ɲɛsin Rusila jamana ka fɛn 500 hakɛ ma. Rusila ani Ukraine olu ka kɛlɛ o san yɛlɛmɛ filanan na. A ye layidu ta ko a bɛna Vladimir Putin ka ni kɛlɛ machine lajɔ. Ɲangili laban minnu tara olu dabɔlen don u ka sanigɛminɛ n'a bɛ wele ko carte de crédit MIR ni Rusilakaw y'o bila sen kan yaasa u kana se ka sɛmɛ Ameriki la. Nin ye ɲangili bere girimanbaw ye minnu ɲɔgɔnna ma ta kabi Rusi ani Ukraine ka kɛlɛ daminɛna février kalo tile 24 san 2022. Jumadon fɛnɛ na farajɛla ka kɛlɛya tɔnba ale fɛnɛ laseli kɛ ko a bɛna ɲangili wɛrɛ tinti kɛnyɛrɛye baarakɛyɔrɔ minnu bɛ kɔ kan n'u jalakilen don k'a fɔ k'u bɛ baara kɛ ni Rusilakaw ye ka minɛn d'u ma minnu bɛ se ka sen don u ni Ukraine ka kɛlɛ kɔnɔna la. Ni ɲangili ninnu a taara ka ɲɛsin fɛnɛ baarakɛla 3 ma ka sababuya kɛ Navalny ale ka saya o taara
Angleterre fɛ farajɛ jamana fanga caman wɛrɛ olu fɛnɛ Irusilakaw ka ciden minnu b'u fɛ k'u wele ka n'u ka nisɔngoya yir'u la. O wagati kelen na Irusi jamana ɲɛmɔgɔ Vladimir Putin a ye tanuni kɛ ka ɲɛsin a ka Irusilaka cɛgɛlɛnw ma minnu bɛ kɛlɛ la Ukraine. Kɛlɛ in san 2nan na wagati min na Kremlin ni o ye Moscou ka faba ye ale kɔni sewalen don ka sababuya kɛ u ye tɔnɔmabɔ min kɛ wagati min na ni Ukraine finitigilakaw a yirala k'a fɔ ko maramafɛn kisɛ ko b'u la. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. musow tɔgɔla kɛnɛ o bɛ sigi VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ kan juma o juma o kama bi Kayatu Tarawele ye muso cɛsirilen dɔ min ye kunnafoni sɛnsɛnna ye ka bɔ Côte d'Ivoire jamana kan n'a bɛ wele ko Jelika Yewu ale ka baaraw bɛnnen don yiriwali siraw dayɛlɛli ma ka ɲɛsin togodala musow ma cogo min na u bɛ se k'u ka sanni feerew ani sɛnɛfɛnw bayɛlɛma ni k'a lase diɲɛ ma an ka u ka baro lamɛn. An ka kɛnɛ kan awa an nisɔndiyalen bɛ kan ka an balimamuso Jelika Yewu ale de bisimila farafina gun kan sabula a ye baɲumankɛ tɔn dɔ bila sen kan min tɔgɔ ye ko plateforme internationale des femmes entreprenantes et dynamiques muso kelen bolo caman de don a bɛ musow dɛmɛ u ka baaraw la ka bɔ togodaw la ka na se fo dugubaw kɔnɔ awa Jelika i bisimila. D'accord, mais bɛɛ fo la ne tɔgɔ ye Jelika Yewu alors ne bɛ min kɛ baara le mɔgɔ ka kan muso ka kan ka baara kɛ bi an bɛ min kɛla bi an y'a musow bɛ forow kɔnɔ an y'a musow sɛgɛnni bɛɛ o bɛ baara kɛ o bɛ a cɛ dɛmɛ baara la ne kolo ye ne bara miiri ala sababu la n ka baara kɛ Côte d'Ivoire la. Okay. Côte d'Ivoire en Afrique, voilà. D'accord. Il y a cakɛda dɔ bila sen kan. Cakɛda ni min bɛ tɔgɔ ko bamanankan na an b'a fɔ ko baɲumankɛ tɔn. C'est-à-dire que ka ɲuman kɛ mɔgɔw ye, ka mɔgɔw ladon, k'u bolo don baara la, yaasa u bɛ se k'u dahirimɛ sɔrɔ, ka dumuni sɔrɔ ka kɛ. I y'a sigi sen kan Côte d'Ivoire jamana kan. Mais an bɛ don min na i ko bi, a carila ka kɛ ka farafina gun fa. A bɛ Congo Brazzaville, a bɛ Congo République démocratique, a bɛ Mali la, a bɛ Lagini. I ka tɔndenw bɛ o yɔrɔ bɛɛ la. U bɛ baara kɛ fan bɛɛ fɛ. Awa kɛrɛnkɛrɛnnenya la e ka baara i b'a kɛ ni musow dɔrɔn de ye wa talima i ni cɛw i bɛ cɛlamɔgɔw fɛnɛ sen b'a la. Alors bara ni kɛla bien bara ni ka baara kɛ n b'a fɔ don bɛ ko ça donne du résultat a bɛ résultat di mɔgɔ ma. Alors n ka min kɛ bi ça fait 20 ans n ka baara 20 ans ya baara le kɛ. N nana ye tuma dɔ sera n nana ye plutôt bara ma kɛla n ka kɛ bi a ka musow contaminer k'o bila yɔrɔ jan na mais cɛw fana o b'a ye olu fana bɛ na n fan fɛ ko n y'o dɛmɛ n de b'o kɛ bi résultat ba le bɛ an ya dugu la Côte d'Ivoire dɔrɔn tɛ parce que bi n ya représentation bɛ dugu bɛɛ la au plus de 20 pays donc bara tɛ mɔgɔ to n b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna bara tɛ mɔgɔ to an ye wuli ka lɔ an musow n'i tɛ baara kɛ a ka gbɛlɛ i m'a ye n ka min kɛ bi a barala mɔgɔ bɛɛ la parce que an y'an entrepreneur ninnu mɔgɔ caman ka taga l'école la dɔw tagala l'école la o sera k'o yɛrɛ bɔsi parce que o ka l'école kɛ mais bi n'i tagala forow la musow bɛ baara kɛ est ce que olu fana o tɛ entrepreneur ye wa entrepreneur ye fana muso tɔ ne k'o ye baara la cogo min na ne ko bon ne k'o bila coopérative la o bɛ se ka bɔsi o ya baara la o bɛ se ka kɛ muso ye o bɛ se ka kɛ yɔrɔ o bɛ se ka taa yɔrɔ babaw la des fois ni ko dɔ babaw bɛ yen u b'a fɔ ko non ne bɛ forolamɔgɔ ye mun kosɔn n bɛ se ka taa ɲagamu ni tɔw ye mais an bɛɛ ye kelen an y'an duguw kɔnɔ an y'an forow kɔnɔ i y'a lɔn ko l'Afrique est riche fɛn babaw bɛ an y'an dugu kɔnɔ an ye filɛ par exemple beurre de karité n nana ni beurre de karité ye yan Washington beurre de karité bi c'est certifié a k'an y'an muso caman dɛmɛ o la a k'an muso caman dɛmɛ Mali la beurre de karité bɛ yen donc o la ne ka musow ye agriculture an y'an dugukolo nin wari bɛ yen an y'an dugukolo ye fɛnba le ye an kan k'an ɲɛma lɔ même n'i taara l'école la bi ni baara banna nin i bɛ se ka tɛmɛ ka taga dugukolo la. I ye
kan bɛn belebeleba sigi sen kan i n'a fɔ foire, c'est-à-dire que muso dalajɛ kɛnɛba de don n'i bɛ taa n'a ye dugu ni dugu la i y'a kun fɔlɔ kɛ Côte d'Ivoire Abidjan a tɛmɛna ka ɲa i ye musow wele ka bɔ farafinna fan bɛɛ ka na après i taara n'a ye jamana wɛrɛw la i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye o kɛnɛba in kuma kan wa kɛnɛ nin kɔnɔ aw bɛ mun baara sugu de kɛ a kɛkun ye mun de ye n b'a fɔ la an bɛ min kɛla bi forum baara le ka se o yɔrɔ la bi c'est vrai que n bɛ dugubabaw la gouvernement yɛrɛ duguw kɔnɔ ni n tagala o bɛ baara kɛ n'an ye bi mun ko sɔn parce que baara kɛla ka ɲa an tɛ taa sigi ka forum le kɛ ten non an bɛ taa sigi an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n bɛ musow bila ɲɔgɔn la n y'a julaka ɲuman bɛɛ ka ɲa a kana ye comme c'est à dire an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ mais c'est pas pour les bavardages an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kuma voilà kuma gansan tɛ ka da ni kan sisan Siyaka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw an ka jɛ an k'o lamɛn. Senantolanta bunagu kan an bɛ mɛn ka farafina senantolanta ɲɔgɔn kun bɛ ba ta ko bɛ sabanina na kuma fɔ o min kɛnɛ kan Mali bina quart de finale la Côte d'Ivoire jatigi ɲɛkɔrɔ kan Côte d'Ivoire ba fila ɲɔgɔn ni saba hakilina jiginna a daminɛna janvier kalo tɛmɛnen tile 13 ka kuncɛ février kalo tile 11 tɛmɛnen Mali kelen ka bin Côte d'Ivoire ɲɛkɔrɔ kama sɔrɔ Mali de fɔlɔ la ka Côte d'Ivoire jɔ lamaga a ma kun Mali forobatɔn senantolantanaw fɛ a don yɛrɛ y'a yira k'u bɛ walan sɛmɛ u sen tɛna ye tuguni Mali forobatɔn ɲɔgɔndanw na i n'a fɔ Musa Dumbuya ɲɛfɛma attaquant fo ka taa se Boubacar Keki Kuyate ma kɔfɛma défenseur don Laji Adama Kone Mali forobatɔn officier média don ale ka baara ɲɛsin bɛ Mali forobatɔn kunnafoniya kow ma dolantalan caman kasira caman nimisa b'u la i ye min fɔ min ye bilaliko ye d'abord mɔgɔ fɔlɔ min ye a information di dans le nid des aigles cɛla o kɛra Musa Dumbuya ye a yɛrɛ ye a ka communication kɛ a ka plateforme dɔw kan pour dire que duti dɔ nuance dɔɔni b'a la a ka kuma la ni nin CAN banna ani peut-être coupe du monde éliminatoire a bɛ place di denmisɛnnin wɛrɛw ma minnu fana bɛ se ka na k'u ka faranga di équipe ma c'est pour dire que après la CAN n'i y'a mɛn ko Musa Dumbuya y'a bila a tɛ bali la parce que a yɛrɛ da y'a fɔ n'i y'a continuer le fana i tɛ se ka jigin a la parce que a ye fɛnnin dɔ to peut-être n bɛ se ka coupe du monde éliminatoire participer n ye a kunnafoni sɔrɔ ale fɔlɔ et il m'a confirmé l'information est vérifiée parce que n kɛlen ka y'a ka page ko in sur les réseaux sociaux a ko ka ca min ye Boubacar Keki Kuyate ye Laji Adama Kone n ye Keki Kuyate fana taw mɛn n y'a mɛn mɔgɔw da mɛn comme o kɛra juste après l'élimination a ma temps sɔrɔ k'a échanger sinon j'allais échanger avec lui pour comprendre réellement ce qu'il veut sincèrement a ma se ka ɲɔgɔn sɔrɔ pour le moment pour que ka kuma ta da et puis à chaud après une élimination une défaite comme ça fɛn dɔw bɛ fɔ kana don ba la o yɔrɔ bɛɛ i b'a to fɔlɔ a taalen ɲɛ hakilila jumɛn b'a tigi la hakili sigilen parce que i bɛ fɛn dɔw kɛ à chaud i dusu ma kasilen don mais Keki ta a kuma fɔra mais sincèrement ne tɛ se k'a confirmer n tɛ se ka fɛn ba fɔ a kan n y'a mɛn mɔgɔw da n y'a mɛn bɔlɔlɔsiraw fɛ n y'a mɛn arajow la hali n'a sɔrɔ a bɔra a yɛrɛ da mais ne n'a ma kuma kɛ en tant que communicateur de la boîte je crois que Keki ale ta ni ne kumara a fɛ don min na ne bɛ se ka hali ale deli hali n'a b'a fɛ k'a bila moi je peux le supplier a k'a kɛ parce que aujourd'hui il était l'un des meilleurs défenseurs pas seulement pour le Mali mais ni CAN in na a ye jɔda min yira o kɔrɔ b'a yira an bɛ se ka compter a kan et puis a si ma se o bɛɛ la Keki tɛ 27 ans bɔ fɔlɔ carrière footballistique donc moi je pense que a ma se fɔlɔ a bila ye ni 26 ans tɛ a ka licence je crois ale ma se yɛrɛ a bila ye peut-être ne b'a bila dusu ma kasi minɛn de kɔnɔ sinon Keki an bɛ se ka compter a kan toujours pour que ka objectif nataw sɔrɔ an ka coupe du monde ba fila ni wɔɔrɔ éliminatoire ma kɔnɔ juin kalo nata la a baaraw bɛna daminɛ kokura VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Tarawele kalasigi don an balimaw a y'a faamu cogo min na ni de bɛna dansigi aw ka bi malikura kunnafoniw na min kɛra dɔgɔkun kunnafoni laban ye a labɛnna sekaw ka cɛjan Sɛk Cero fɛ an ka nɛgɛw karafe tun bɛ Hélène bolo jɛmukan lasiraw ma Mariam Tarawele fɛ ka bɔ studio 6nan na VOA soba kɔnɔ Washington DC aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ Mashika juu ya teno bali, mashika koni ya teno bali, mashika juu ya teno bali, mashika koni ya teno bali, mashika juu ya teno bali, mashika koni ya teno bali, mashika juu ya teno bali.
waleya minnu be se ka Mali jamana dɛmɛ bi k'a ka ɲɛtaga sabati kuma ɲɔgɔnya ye o dɔ ye. O de kama an b'a fɔ jɛmukan lamɛnlen don ka kuma gɛlɛyaw kan i n'a fɔ baarako gɛlɛya, i n'a fɔ yurukuyuruku, musow jɔyɔrɔ ko Mali ɲɛtaga la. Sibiri o sibiri nɛgɛ ɲɛ 17 ka se nɛgɛ ɲɛ 18 ma. Aw ye VOA Afrique lamɛn. Fiɲɛ turukala 102 sanfɛ Bamakɔ an'a lamini na. VOA Afrique.